Segubalo, alias Espace Balbi. Anna now they how they or how Songo duma chama telefonico and voiture chama. Boutique vive, electronic boutique vive. Ferita vive, mobile ferita vive. Senunga vive, wasenu genesi vive. Espace Balbi. Kotija bella, kotija dingeni bella. Wakera, ede yake waira. iPhone song oduma, Samsung song oduma, Huawei song oduma, Tecno song oduma, Redmi be achama. Foli ni tanuni wale nyumando kota kunyeshi au bela jelema au munu sogolenu anani wakati na Balbi Bugu Media. Awa jamuka mandi au kungo ani au kungo awo an kungo ni au kungo bela jele kungo kelen no kuma nyechi bi ani funengen fitin dobna jega musa alaka a bitat na ke bashiye mini anami dese dombe taka di bitafene kadide ari e dondi ati karbare dondi do ni ba dondre ba donni ni ta don fana waita don bala sani anga kuma damine ame haketo nyini alla jebako bela jelen fe kuma manoko na donu gasila anga baro konona na kuga yafa ama kanto deniye o hukum konona na ami foli di anga vitima. Salam alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Kori bashitila. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Iyere bise ki yere présenter la jabako la. Okay, ambe ala tanu ka ala barkada. Ala min sona ka bira ana. Kan sinsini ala ka soli chiba kan. Kan bangi ba chema na musomo bela jelen fo ko wala nyimondo. Kan karamogola ka fo. Kanu ɲɔgɔn cɛ ani muso bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ nin plateau sanuma min kan n'o ye Balbi Bugu voilà aw ni anw kungo voilà une émission très très intéressante très important donc a lajɛbaa bɛɛ lajɛlen fo yɔrɔ jan ani yɔrɔ suru foli jara an bɛɛ lajɛlen an fana b'i ka foli bonyamasegin fana ye I nana an ka wele jaabi a diyara n ye kojugu an b'i fana fo o la. Ayiwa tɔgɔ duman ani jamu duman. Ne tɔgɔ ye Mohamed Jara. Mohamed Jara. Voilà, u b'a fɔ n ma Medi. Medi. Voilà, donc ka bɔ Jelibugukaw fɛ yen. Medi. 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 Voilà, Medi. Oh, Medi. Voilà. Ok, n y'a faamuya. Zigiri Mohamed Jara an n'ale de bɛna jɛ bi ka bi jamukan kɛ ɲɔgɔn fɛ. Don bɛ taa ka di bi ta ka di de I n'a fɔ n y'a fɔ aw ye cogo min na bi ta tɛna kɛ basi ye min ni a n'an bɛ dɛsɛ. O hokumu kɔnɔna na Mohamedi e bi art kɔnɔna na ni sisan cɛ a bɛ san joli bɔ? Bon ne bɛ art kɔnɔ ani sisan cɛ a bɛ dɔɔnin bɔ parce que I b'a jate 2018-19 ka se sisan ma. Voilà. San 6-7. Voilà 6-7 ninnu kɔnɔna. Mais e ka dɔnkili daminɛlen ni sisan cɛ e ye clip joli kɛ? Bon ne ka dɔnkili daminɛ ni sisan cɛ ne ye clip min kɛ a bɛ se clip 12 ma. Oui. Clip 12? Absolument. Ah ouais. Son dun? Bon n ye son min kɛ a ka ca son bɛ se son 30 ni kɔ ma. Mais e ka clip ninnu na mɔgɔ de b'a wari financer e wa ou bien I yɛrɛ de b'a financer? O ɲininkali diyara n ye ne ka clip ninnu financement n yɛrɛ de b'a financer. A bɛɛ? Voilà a bɛɛ clip o son o ne yɛrɛ de b'a bɛɛ financer. Mais fasa t'a la? Fasa b'a la. Fasatigi dun? Bon komi ne bɛ fasa da ni principe minnu ye ani mɔgɔ caman ta tɛ kelen k'a fɔ ko an bɛ bɛn fasa dali kan de Mohamed I bɛ fɛ n ka joli di mɛ fasa da non ne bɛ fasa da mɔgɔ la n b'a kɛ surprise de k'a k'i la. Voilà n ka clip dɔ tɛ yen ko n ye mɔgɔ min fasa da peut-être ko a yɛrɛ y'a financer kow ka ca o man ca. Mais e ka genre I b'a fɔ e ka fasa ninnu na mɔgɔ si t'a la min yɛrɛ y'a laɲini ka f'i ma ko Mohamed a ka di n ye I ka don studio la n ye o mɔgɔ t'a la? Ne ka mɔgɔ fasa dalen na a y'o mɔgɔ t'a la. Voilà ne bɛ taa mɔgɔ fasa da yɔrɔ o yɔrɔ o b'a sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la voilà ni ne fasa dali ka kan ne Mohamed Jara fɛ. Voilà oui bon n ka clipw la mɔgɔ fasa man ca a la. Voilà ne ka clipw la mɔgɔ fasa a man ca a la a tɛ tɛmɛ clip 3-4 kan.
A tɔ ye jumɛn ye? A tɔ ye Alakira tanu, voilà, dɔnkili universels, dɔnkili min bɛ bɛɛ concerné, voilà, bilasiralikan dɔnkiliw, voilà, donc ani kira ka sahabaw, olu mankutu ka se an karamɔgɔw ma, olu mankutu. Mais dɔnkilida kɔfɛ i bɛ baara wɛrɛ kɛ? N ye écoleden ye. I ye école la? Voilà, mais n ye école jɔ. Voilà, donc sinon n ye écoleden de ye, n ye université kɛ. Alhamdulillah, an bɛ wagati min na i ko sisan, art kɔni kɔfɛ n tɛ foyi kɛ fɔlɔ. Voilà. Mais e bɛ dɔnkili ni clip minnu kɛ nin olu bɛ permettre k'i ka dépense misɛnninw kɛ? Ala barika la, bon n bɛ Ala tanu vraiment. I furulen don wa? Oui, n furulen don. Denw bɛ yen? Denw bɛ yen, muso bɛ yen. Alhamdulillah. An masaw dun? Alhamdulillah, an masa cɛmanw balolen don, mais an ka musokɔrɔba n'o ye Fatima Zahara ye, donc Ala y'ale miniji dɔgɔya. Ala ka badabada voilà, ni plateau in kan, an b'an profiter silamɛ furu bɛɛ lajɛlen. Ala ka badabada dali nɔgɔya ni silamɛ furu bɛɛ ye. Ya Rabbi. Mais e kɔrɔ tɛ yan? Alhamdulillah, ne kɔrɔ bɛ yen. N kɔrɔ bɛ yen, n kɔrɔkɛ kelen bɛ yen, n dalen bɛ min kan. Oui. Mais aw ka milieu kɔnɔna ma nɔgɔn. A ma nɔgɔn. A ma nɔgɔn dɛ. Ala de y'a bɛɛ ye quoi. O ye tiɲɛ. Voilà, Ala de bɛ se. Adamaden i ka ko di Ala ma et puis i bɛ baara min na fana i k'a minɛ ni sɛbɛ ye. Donc a bɛ mɔgɔw kɔnɔ k'i tɛ se yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ tɛmɛ in kan. O ye tiɲɛ. Voilà. Ok. Mohamɛdi o. E karamɔgɔ ye jɔn ye? O ɲininkali diyara n ye. Ɲɛnɛmaya baara o baara i bɛ mɔgɔ dɔ de lajɛ, voilà, ka ladegeli k'a la, n'an b'a fɔ o ma ko idole. Donc ne karamɔgɔ ye Elhaji Sheikh Sufi Bilal, nin kɛnɛ in kan an bɛ profiter n b'a fo. O ka zikiridala min bɛ yen ko Bakabura, voilà, donc ale ka kalanden de ye Mohamɛdi ye, ka se a ka zikiridala dɔ fana bɛ yen ko Kalifa Isa ka Samɛ, voilà, ka bɔ Samɛ, voilà, ni karamɔgɔ bɛ na zikiri sira kan ninnu fila de ye karamɔgɔw ye. Mohamɛdi, karamɔgɔ fila o bɛ kɛ cogo di? O bɛ kɛ o. I ye dɔ bila ka taa dɔ fɛ yen de yan? Non, n ma dɔ bila ka taa dɔ fɛ yen. I b'a dɔn dɔnni tɛ kalan ka ban. O ye tiɲɛ. Voilà, dɔnni tɛ kalan ka ban tel que i b'a sɔrɔ hali e filɛ baara min na sisan, animatrice ya, i b'a sɔrɔ ne mago talent dɔ la e la, i ka art de parler, i b'i ka kuma cogoya, donc n mago b'o la, donc n bɛ na i fɛ yen, donc pour ka se o la. I b'a sɔrɔ animatrice wɛrɛ bɛ yen, ale ka questionnement, a ka questionnement ka ɲi, a ka question poser cogo, voilà, donc à travers ça, donc ne mago b'o fana sira la, donc n bɛ se ka taa o fana o dɔnniya ta yen nɔ. O fana ye tiɲɛ ye. Voilà. Ok, n y'a faamuya sisan. Sinon kalanden kelen karamɔgɔ fila n kɔnɔ kun gana. E y'o kɛ dɛ, kalanden bɛ se ka hali karamɔgɔ 10 kɛ. O ye ekɔli ye dɛ, o tɛ baaradege ye dɛ. Non, a bɛ kɛ domaine bɛɛ, fɛn o fɛn bɛ yen ko hadamaden bɛ se ka kalan k'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn, i bɛ se ka karamɔgɔ caman de kɛ. Mais halisa contact b'i n'i ka karamɔgɔ ninnu bɛɛ cɛ? Oui, contact b'an cɛ bien sûr. Ok, c'est bien. O ka ɲi. An b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka i n'u to ɲɔgɔn ye. Mohamɛdi. An bɛ fɛ ka na babu dɔ la. Ne ko e hakilina ye jumɛn ye sisan zikiri taabolo la? Alhamdulillah, an bɛ Ala tanu, sisan zikiri taabolo, ne hakili ye min y'a la, ne ka hakilina ye min y'a la, an ka segin un peu en arrière, ka lajɛli kɛ kunun ta ani bi ta la, parce que différence b'u ni ɲɔgɔn cɛ cogo di, kalan dɔnkili da cogo yɛrɛ a yɛlɛmana. Voilà, a yɛlɛmana, yɛlɛma fɔlɔ o ye fɔlikɛ minɛn ko domaine ye. O b'a sɔrɔ fɔlɔ ɲɛnajɛ tun bɛ kɛ ou bien kalan dɔnkili tun bɛ da ni kalebasi ni jidunu de ye. Voilà, mais sisan alhamdulillah piano nana, guitare nana, batterie nana, djembe nana, tututu. Voilà, donc ni
instrument dun o fana b'a ka kan de fɔ i m'a faamu donc voilà donc o bɛ se ka na ni yɛlɛma donni ye donc kalan dɔnkili la o bɛ se ka na ni couleur wɛrɛ y'a la voilà o n'a ɲɔgɔn caman ni n ko an ka segin n tɛ ka kuma ni instrument côté voilà parce que ni instrument ma diya min fara musique kan a t'o bɔ a la mais ka segin cogo di fɛn dɔw bɛ zikiri la bi o tun t'a la kunun wa o t'a dɔ yɛrɛ ye o dɔ ye jumɛn ye o dɔ ye nɛnini ye zikiri yɛrɛ ka to yen nɛnini yɛrɛ bɛnnen tɛ dɔnkili la musique la dɔnkili nɛnini t'a dɔ ye quoi kelen an ka kilasi o ye domaine dɔ ye musique kɔnɔ i b'a sɔrɔ musique dɔw bɛ yen musique sira dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ kilasi b'o kɔnɔ foyi o tɛ foyi tiɲɛ i m'a faamu wa mais n'a i nana zikiri kɔnɔna na dɔrɔn nɛnini tɛ zikiri kɔnɔna na kilasi tɛ zikiri kɔnɔna na bon bi dun an ɲɛ bɛ nɛnini na zikiri kɔnɔ an ɲɛ bɛ kilasi la zikiri kɔnɔ voilà donc n bɛ kuma ni o yɔrɔ ye k'a fɔ an ka segin un peu en arrière donc ka ninnu bɔ a la ka nɛnini bɔ a la ka kilasi bɔ a la à mon avis. I ka hakilina fana o faamuyara Mohamed ne bɛ fɛ k'i ka hakilina ɲini Zigiri Sulemani Jara a n'a dɔgɔnin Mogadam Amiru Kulubali olu ka ko ninnu tile fila in na ma a dannen dɔ dɔɔnin dɛ e hakilina ye jumɛn ye o ko la bon alhamdulillah ka hakɛto ɲini fɛ i ma kumakan jugu tɛ ani mɔgɔ bɛ k'an lajɛ yɔrɔ jan ani yɔrɔ suru donc je veux pas k'an da don o la munna non i hakilina fɔ dɔrɔn non vraiment je veux pas k'an da don o la Mohamed sabali kana sira kuma ye sa je t'en prie donc ka hakɛto caman ɲini lamɛnbagaw fɛ i b'a dɔn ɲɛnamaya kɔnɔ bɛɛ n'i ka faamu de don wa adamaden bɛɛ n'a a ka ko kɛcogoya don voilà donc n tɛ fɛ k'an da don o yɔrɔ la ok ni ko tɛ problème foyi t'a la mais i b'a dɔn Mohamed ne fana bɛ ka ko kelen remarqué zigiri kunda a cɛman n'a musomanw tani ka segin ka nɔgɔ ma dɛ furu sira kan cɛ u bɛ muso furu dɔrɔn dɔ bɛ taa dɔ bɛ na muso ayiwa bon est-ce que non bon ni ko est-ce que o ye zikiri dɔrɔn de ye mais a ka ca zikiri da kunda dɛ non a ka ca milieu wɛrɛ kunda milieu wɛrɛ bɛ yen a ka ca o kunda ka tɛmɛ zikiri kan mais a fɔra ko fɛn dɔ cɛ ka ɲi saga la ka tɛmɛ ba kan awɔ ko diɲɛ bɛɛ ni saga la ka tɛmɛ ba kan tiɲɛ don kuma dɔ ni maliyɛn bɛ fɛ k'a yɛrɛ bɔ yɔrɔ ɲini kuma la dɔrɔn k'a yɛrɛ bɔ a la k'a kɛ komi a ko masina t'ale concerné dɔrɔn donc a bɛ na ni nin zana de ye quoi mɔgɔw bɛ kuma caman fɔ ko dɔ bɛnnen tɛ mɔgɔ dɔ la ka tɛmɛ tiɲɛ don mais il faut savoir que ɲɛnamaya kɔnɔ musique ye domaine dɔ de ye dɔrɔn peut-être a bɛ mɔgɔ la soulager i ka ɲɛnamaya dans les moments difficiles a b'i la soulager a b'i ɲinɛ ko caman kɔ sinon ko min filɛ nin ye tan ni ka segin an k'a fɔ furusa a bɛ domaine bɛɛ o hali domaine min yɛrɛ tɛ artiste ye a ka ca la mais peut-être a dɔ la i bɛ ka an ka côté ta fɔ ka da ni sira min ye n kɔni t'o dɔn i m'a faamu wa voilà n tɛ k'a fɔ ka taa da ni sira sinon n tɛ k'a fɔ ka da sira kan dɛ n yɛrɛ de ka jateminɛ bolila kan ka caya zigiri dala kunda quoi i b'a ye i bɛ dɔɔni dɔ ye ka wuli ɲɔgɔn ye dɔrɔn a bɛ se ka kɛ hali cɛ tigɛ ari kɔnɔ ou bien muso yɛrɛ tigɛ ari kɔnɔ i b'a ye u bi cɛ ni muso b'u affiché san 1 san 2 dɔrɔn i b'a ye dɔrɔn k'olu ka furu sara ou bien sɔnni dɔrɔn i b'a ye ko cɛ bɛna muso wɛrɛ furu canal kɔnɔ de i b'a dɔn k'a fɔ ko kɔrɔlen tɛ yen bilen bon tiɲɛna
zikiri komi i b'a dɔn artiste tɔw ta olu b'u ta yira réseau kan quoi mais zikiridalaw ti na n'u ta ye réseau kan mais a kɛlen kɔfɛ de mɔgɔw b'a dɔn o b'a sɔrɔ a kɛra ka ban de. Bon i b'a dɔn n'i ka nin question yɛrɛ tɛ n'i ka nin kuma tɛ i b'a dɔn ne t'o kalama. Ayiwa n'i ko ten. Wala n'i ka nin question yɛrɛ tɛ walahi ne t'o kalama k'a fɔ ko c'est à dire nin ko in ka ca zikiri milieu kɔnɔna na n'i ka nin kuma tɛ ne t'a kalama yɛrɛ ni nin question in tɛ n t'a kalama. Ok. Mɔmɛdi bɛ ka ban kuma na ye koyi. Non i b'a dɔn han. E nin ye bamanan ye. Non ayi ni ne ban kuma na tɛ ne banna kuma min ma o bɛ yen quoi. Tel que i ye ɲininka question min na fo n ko n tɛ fɛ ka n da don o la o kɔni n ban n'o ma mais i ka nin question filanan in n bɛ ka sɛbɛ yɛrɛ f'i ye ne t'a kalama n'i ka nin question tɛ. Walayi. Ok. Ok. Sɛbɛ la. N'i ko ten n y'a faamuya. N y'a faamuya Mohamed. Mohamed an karamɔgɔ dun ba Sheikh Sufi Bilali Jallo a bɛ yen. Basi fosi t'a la. Basi fosi t'a la alhamdulilah. Alhamdulilah. E famana ma. N famana ma dɔɔni. A bɛ wagati joli bɔ. Bon a ma mɛn ten kosɛbɛ. A bɛ kalo bɔ a. A bɛ kalo bɔ. Mohamed i bɛ Bamakɔ yan. Bon n kun tɛ yan. I kun tɛ yan. N kun tɛ yan. Ok c'est bien. An b'a ɲini Ala fɛ sijan ni kɛnɛya ni labanko ɲuman bɛ masa Rahamani bolo Ala k'o kalifa an na. Amin. Ala k'an ɲɛ mɛn a la. Amin. Komi n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko an nakun ye bita ye. Mohamed n'a ka fɔlikɛlaw de bi yan. Kosɛbɛ. Donc an bɛ sɔn ka kɛnɛ di Mohamed ma a k'i ta kɛ forobamugu la dɔɔni. Mais yan'o cɛ an bɛ micro di fɔlikɛlaw ma u b'u yɛrɛ présenter an lajɛbagaw la. Merci beaucoup Ojara. Ni dun ni bɔlen bɛ dɔnkilidala fɛ o parce que yan'a ka daminɛ ni kun bɛ ka su kan. Ne fa i tɔgɔ duman jamu duman. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ne tɔgɔ ye Mamadu Tarawele. Mamadu Tarawele. Ka bɔ Bankɔni na Zikiri Mohamed Jara ka kalanden don. Ok o y'an ka jɔn yɛrɛ o y'o ko ɲalen ye. Donc e bɛ kalanso fɔlɔ. Kosɛbɛ. Ok o diyara an ye kojugu. I Tarawele. Fɔlikɛlaw an ka taa fɛ. Barso dunia ye barso barso do antorote Mohamed nana kana unye naje Atana Mohamed nana kana unye naje Mohamed nana kana unye naje Anana Mohamed Jara nana neba unye naje Aflake Mohamed nana kana unye naje Nale ye jeli bugu soro fe kono kamora Anana Mohamed nana kana unye naje Nale ye kanu ba one bina au baro
Umomedi nana kana unyana je. Ama etolo ti sebesa, sebe kana tolosa, jara nana kana unyana je. Anana, umomedi nana kana unyana je. Sabuye moyala, ne bangebo kaya fanema. Sabuye moyala, ne karamo kaya fanema. Sabuye moyala, ne kalonyo kaya fanema. Sabuye moyala, la mebo kaya fanema. Sabuye moyala, ne lagebo kaya fanema. Kalane ni kasika afleke. La ilaha illallah, la ilaha Muhammadu Rasulullah. Barika bi Allahi, barika be Jabaro Masai. Nebi sali kiraka, nebi sali Qur'ana tingika. Ningo Mohamedi nana, ne mana mogola nyini kama. Ningo Mohamedi nana, ne mana mogola gosi kama. Ningo Mohamedi nana, la delika ne bo fawe. Ubembalia manyi dunia. Hey, I want that. Bembalia mimi bali mauche. Aye faranyo wala bila ma. La delika nebofa. La delika. Ubembalia mimi tina mauche. Aye faranyo wala kusima. La delika nebofa. La delika. Bembalia mimi sigi nyouche. Aye faranyo wala kusima. La delika nebofa. La delika nebofa. La delika, la delika, bofawe. Malinya mauyo, la delika, bofawe. La delika. Edina nyamauyo, la delika, bofawe. La delika. Surunya mauyo, la delika, bofawe. La delika. Oma femi kila, pema femi kila. Upe malia otokla. La delika. Aywa. Anana, Mohamedi nana, marufle. Umomedi nana kana unyana je. Tiena. Ninjara. Merci. Ninjara Mohamedi. Merci. Non, ibiga bara iba mérité. Iba mérité yere ibi se ka bara la. Merci. Mais Mohamedi bi konyo ro foli ni denguli ro foli nunga. Awo Mohamed Bouke. Ibo luke. Awo. Foli ga mina umbi bula. Awo folke mina membolo. I yere de asan obi do de adima. Bo doya sangadian. Abe? Abe. Ah? O join. Bo mo follow mi folike mina sangadian. O yire benge doy. Voilà donc. Allez de folike mina complet sangadian 2019. Ah? Voilà. Au café doy folke minen complet sangadi antuguni ko don korola ah kika korole umbla kurata voilà o me etiko doin to fo voilà hakili join o tigi o lasine farontai voilà njatigi kedo voilà donc abe minen sangadi an doni mi kama ay million keleni wa mogane dian mata appareil original complet sans marque Jibel. Ah? Voilà, au début, mbolo si ça m'a barakenai. Tiena, Mohamed Farota. Lasine Farota. Oh, lasine Farota. Kosebe. Ka Farota. Kosebe. Kala kana ta yoro langulo ya. Amina ya Rabbi. No, tiena ya ka minen aye wari ta ka minen sangadima. Nimisata la fiu. Abada lezi. Ibi ga bara mérité yere di. Merci, merci. Mohamed yo. Naam. Choix. Choix. Zigiri awa. Awa jakti. Abwile ko Sufi awa. Voilà, Sufi awa jakti. Ani Zigiri Aisha Jallo. Uruf lala. Nino ko ka cliente bi jonta.
ne ye bamanan ne ye dɛ. Ne b'a fila bɛɛ de ta. Ayi o bɛ se ka kɛ cogo di. Ayi mɛ. I bɛ kelen de ta o. To n k'a fila bɛɛ ta sa. Kelen ta sa. To n k'a fila bɛɛ ta. Ok. Zigiri Bamusa. Zigiri Bamusa Keita. Ale ni Zigiri Mohamed Fitini. Mohamed Fitini Kulibali. Mohamed Kulibali. Awɔ. Ali ka to n k'a fila bɛɛ ta. Delili yɛrɛ de don. Mohamed maɲi dɛ. I b'a dɔn polémique yɛrɛ de. Mohamed tɛ polémique la quoi. Polémique man di. Ni tɛ polémique ye o. Mohamed tɛ polémique. Ayi non. Ni ye kulonkɛ dɔrɔn ni. Wayi bon kulonkɛ don. E b'a dabɔ kulonkɛ kama yɔrɔ ne yɛrɛ b'a dabɔ kulonkɛ kama. Mais i b'a dɔn mɔgɔ adamadenw ka faamu tɛ kelen ye. Adamadenw ka faamu tɛ kelen ye. Voilà ne nana choix kɛ san peut-être dɔw b'a ta k'a bila minɛ wɛrɛ kɔnɔ ka sɔrɔ o tɛ. Voilà donc ni et puis ni fana ko n b'o fila bɛɛ ni fɛn fɛn ma ko n b'o fila bɛɛ ta o se de. E ni mɔgɔ naani fɛn fɛn fɔ sa a bɛɛ bɛ se dɔnkilida la. Voilà o de kosɔn ko n b'o fila bɛɛ ta. Ok. N'i ko ten n y'a faamuya. Mohamed delila ka concert kɛ yan. Awɔ Mohamed ye concert kɛ. I kelen. Non kelen m'a kɛ. Balimakɛ dɔ bɛ Côte d'Ivoire. A fana bɛ zikiri da. N'ale bɛ concert kɛ san o san Abidjan. Voilà concert de réconciliation. Mais i ma deli ka concert kɛ Mali la yan fɔlɔ. Non ma concert kɛ Mali la yan fɔlɔ ko n yɛrɛ ta. Mais munna. Bon n bɛ ka wagati dɔ kɔnɔ. Mun depuis 2019 fo sisan. N bɛ ka wagati dɔ kɔnɔ. N bɛ ka wagati dɔ kɔnɔ. Ou bien i bɛ fɛ population yɛrɛ de ka fara ɲɔgɔn kan ka taa ko Mohamed concert kɛ yan. Non o tɛ. Tiɲɛna n bɛ retard la concert ko la. N bɛ retard la yɛrɛ yɛrɛ de mais n'Ala sɔnna ma an bɛna ko bila sen kan. Ok. Awɔ. N'i ko ten a kɔni bɛ kɛ 25 kɔnɔ kɔni. 25 kɔnɔ 25 banna o. Concert t'o fɛn dɛ ko concert bɛ préparer de. O fana ye tiɲɛ ye. Ka concert kɛ 3 mois 4 mois cɛ o cɛ est-ce que o y'a sɛbɛlamanba ye. Ok n'i ko ten an bɛ dugawu kɛ. Voilà donc mais n'Ala sɔnna ma ko kanuɲɔgɔnw ma. An bɛna an da don concert ko kuma la ten mɛ. Inshallah ni Ala sɔnna ma. Awɔ inshallah. Ala k'o don jira an na. Amina amina yarabi. Mais Mohamed e yɛrɛ bolo e dɔnna ni dɔnkili jumɛn de ye kosɛbɛ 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 k'i bɛ se k'a fɔ ko ne ye nin sɔn in bɔ ne ye nafaba de sɔrɔ nin sɔn in na ne dɔnna ni nin sɔn in ye. Dieu merci. O sɔn n bɛ se k'a fɔ Fatima Zahara. Voilà n ye fasa dɔ da Fatumatu Zaharaw la Alakira denmuso. O sɔn in. Voilà donc a sɔn in fora kosɛbɛ kosɛbɛ. Ala barika la. Non o sɔn diyara yɛrɛ de walayi. Voilà donc. O sɔn diyara yɛrɛ de. Fatumata tɔgɔ fana b'o mérité dɔɔni. Yɔrɔ dɔɔni tɛ dɛ u b'a mérité yɛrɛ de. Mais o fana kɔfɛ sɔn wɛrɛ bɛ yen o. O fana kɔfɛ n ka clip caman bɛ yen Seydina Ali fana. Ayi sɔn dɔ yɛrɛ bɛ yen yɛrɛ han. Fɛn min hali mɔgɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen u bɛ sɔn utiliser u t'a dɔn yɛrɛ ko e de y'a da. Wayi e bɛ fɛ ka min fɔ o ye Cheikh Sufi Bilal Fasa. Voilà donc n y'a clip yɛrɛ kɛ kɔsa in na. Awɔ n y'a clip kɛ a ma mɛn. Ok chaîne YouTube b'i bolo wa. Ɔ chaîne YouTube bɛ n bolo. A tɔgɔ. Zikiri Mohamed Jara. Zikiri Mohamed Jara. Voilà y'o tapé. TikTok dun. Oui, Zikri Mohamed Jara aussi. Ok, c'est bien. Oui. Ok. Mais il y a clip fɛn fɛn kɛ a bɛɛ b'i ka compte YouTube kɔnɔ. Presque. Clip min bɛ n ka compte kan a bɛ se clip 10 ma a bɛ se clip 10 ni kelen 12 ma. Donc min t'a kan o ye peut-être 2 3 ou bien 2 yɛrɛ. Mais i ma deli ka featuring kɛ yan. Bon featuring n ye featuring kɛ. N ye featuring kɛ n ka studio fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ o kɛra featuring de. I ni jɔn. Avec Général Balodi. Voilà o kɛra n ka studio fɔlɔfɔlɔ. I ye sɔn fɔlɔfɔlɔ min bɔ wa. N ye sɔn fɔlɔfɔlɔ min yɛrɛ bɔ. Général Balodi. Ok. Mais o kɔfɛ i ma featuring wɛrɛ kɛ yan. Non o kɔfɛ ma featuring kɛ.
Zikiri collectif nunu i ma deli ka don si la fɔlɔ. Zikiri collectif ouais n y'o dɔ kɛ an y'o kelen kɛ. Ok c'est bien an ma ɲini Ala fɛ Ala ka baaraw taa ɲɛ. Amen. Yarabi Ala ka baaraw taa ɲɛ. Amen amen amen. C'est o bɛɛ kɔfɛ Mohamed. Naam. E jatigi jariba dɔ i ka mɔgɔ dɔ quoi i kanubaga dɔ. Carré kɔnɔna na ou bien a bɛ se ka kɛ a kɛra jouer yɔrɔ dɔrɔn bɛ fɛn dɔ la mɔgɔ dɔ k'i lajɔ dɔrɔn k'a bɛna kuma i fɛ dɔrɔn a tigi kasira o action de la k'i sɔrɔ. Bon o action man sɔrɔ k'a fɔ ni mɔgɔ dɔ ye ɲɔgɔn ye a bɛna kuma an fɛ dɔrɔn a kasira non k'a fɔ an ye ɲɔgɔn ye en face o ma kɛ. Mais i m'a tigi. Voilà mais a dɔw kɔni bɛ yen. Mais ala tɛmɛnen kɔfɛ e m'a vidéo ye fɔlɔ e m'a vidéo ni fɛnw ye. Non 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 m'o vécu. N kɔni mɔgɔ a coup de téléphone tɛmɛna n'a dɔw cɛ bon ni dɔw ye ɲɔgɔn ye a kɛra surprise o la a balil'o la kosɛbɛ kosɛbɛ yanni u bɛ da la k'a fɔ ko ne yɛrɛ de ye Mohamed ye bon fo o ye temps dɔɔni ta kosɛbɛ olu kɔni kɛra mais k'a fɔ ni mɔgɔ ka ɲɔgɔn ye ka si non o ma kɛ fɔlɔ. Ok ni ko ten an y'o fana an y'o fana faamuya Mohamed an y'o faamuya lien dɔ b'i ni fɛngɛ cɛ Zikiri Bintu Togo. Awɔ lien bɛ ni Zikiri Bintu Togo cɛ n b'a fɔ ni kɛnɛ na. Ok n fana b'a fɔ ani foli ka kan i folen don. Ok o fana diyara an ye Mohamed. Mohamed nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ actualité jumɛn de b'i bolo ni wagati in na i bɛ son bɔ de la wa i bɛ clip ko de la wa ou bien i bɛ ka concert dɔ de labɛn wa ou bien voyage de b'i sen na wa. O ɲininkali diyara an ye actuellement projet min bɛ sen na n bɛ labɛn na n bɛ fɛ ka don studio la kelen Mawulu sera. Voilà donc an bɛ o fana préparation na an bɛna don studio la ka silamɛw nisɔndiya ni kumakan jumɛnw ye ani ka silamɛw lakunu ni kumakan jumɛnw ye donc o kɔni o b'an ka projet la ani i ye concert ko min fana fɔ donc an bɛ fɛ k'o baaraw fana daminɛ duguma fɔlɔ mais a ma daminɛ fɔlɔ o kɔni fana bɛ n hakili la donc a démarche ni a fɛnw daminɛ duguma ni Ala sɔnna ma o b'an ka programme na actuellement. Ok an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka o musaka bɛɛ lajɛlen nɔgɔya. Amina yarabi. Mohamed an bɛ don min na i ko bi dɔnkilidala jumɛn de bɛ yen k'e ka rêve ye k'o y'i ɲɛna k'i ma deli k'o ye fɔlɔ don o don i bɛ ka Ala deli ne ka karisa y'i ɲɛna. O ɲininkali diyara an ye alhamdulillah bon i b'a dɔn diɲɛ kɔnɔ adamaden bɛɛ n'a kɛcogo don quoi. O fɛn ni ninnu n bɛ se k'a fɔ olu tɛ ne na quoi. Non k'a fɔ a bɛ fɛ ka mɔgɔ dɔ de ye ou bien bɛ fɛ ka star ba dɔ de rencontrer ou bien bɛ fɛ ka dɔnkili da ni star ba dɔ de ye tiɲɛ yɛrɛ la olu fɛn ninnu tɛ ne na quoi. Mais featuring i b'a fɔ a t'i hakili la yɛrɛ fɛnɛ k'a fɔ k'i bɛ featuring kɛ ni artiste foyi ye Mali kɔnɔ yan. Non a n'o tɛ kelen ye Ala barika la bi ni ye featuring ɲini ni musikidala dɔw cɛ n b'a kɛ quoi n bɛ se k'a kɛ ou bien an ka kɛ musicien dɔw bɛ yen ni ye featuring ɲini n'u ni ɲɔgɔn cɛ n b'a dɔn o ti ban quoi an b'a kɛ o kuma kɔrɔ ye mun ye a kɛbaliya tɛ a tanya de ye quoi non a tanya tɛ mais n kunkolola ko de tɛ fɔlɔ n'a faamu wa. Donc e ka rêve tɛ i b'a fɔ genre n'i y'a ɲini ka featuring kɛ ni artiste ye i b'a sɔrɔ dɛ mais pour le moment a t'i ka programme de la quoi. Voilà. Ok o fana faamuyara o faamuyala Toro o diyara n ye donc an bɛna kɛnɛ di n'i ka fɔlikɛlaw ma tuguni ne bɛ fɛ ka min kɛ yan Sufi Bilali Fasayin. Ah d'accord. Voilà. Ok problème foyi t'a la.
Wallahi dana yaye femaye Shagi sufi bilale andare la iye alaka wali juye Shagi sufi bilale andare la iye alaka wali juye Shagi sufi bilale andare la iye alaka wali juye Shagi sufi bilale andare la iye alaka wali juye Sufi bilale andare la iye alaka wali juye Shagi sufi bilale andare la iye alaka wali juye Shagi sufi bilali dana yati sana ati karama iye alaka wali juye ni dana yati fly andare la iye alaka wali juye Papa tade andare la Ali jallo de andare la iye alaka wali juye ala domi bila o andare la iye alaka wali juye kira kanu bila o andare la iye alaka wali juye Jogo bami bila o andare la iye alaka wali juye Hikima mi bila o andare la iye alaka wali juye Sabali mi bila o andare la iye alaka wali juye Majigi mi bila o andare la iye alaka wali juye Chanyini tunya tikelenge iye alaka wali juye Tunya tigini tunya fola tikelenge iye alaka wali juye Niyete amae amame polo Kalu Ede kwiga kalande jamama Naumadane sufi bila lila Audara tunya mina Aye tugu otinya nova Niyete amu medoni bala iye alaka wali juye Ede iga kalande ujogodo Doni babe bonyaliye Doni ba mabo doni bala Tabolo mabo tabolo la Niyete amo ye doni bala Iye alaka wali juye Uwasoti doni baga mina Iye alaka wali juye Sila poti doni baga mina Iye alaka wali juye Note anyebi doni baga lula Ubi kuma mi fo kenema Anubi kuma mi fo sogono Anike wale bimbola Otikelele Jallo Ola jamanye mayala Sufi bilali kanyola Sigiga fokumala Sufi bilali kanyola Fasoja kumana Sufi bilali kanyola Sufi ya kumana Sufi bilali kanyola Silame ya kumana Sufi bilali kanyola Nugada musigila Sufi bilali kanyola Khalifa sigila Sufi bilali kanyola Shekubo sigila Sufi bilali kanyola Uzawiya sigila Sufi bilali kanyola Jalo Sufi bilali jalo Shagi sufi bilali andare la iye alaka wali juye Jallo Ninjara Merci. toro même Merci. a jara yɛrɛ an b'a ɲini ala fɛ si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman bɛ masa Rahamani bolo ala ka kalifa ni cɛkɔrɔba in na Amen. ala k'an ɲɛmɛ ala k'a kɛ ɲɛmɔgɔ ɲuman ye k'an yɛrɛw kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye Amen. Mohamed Naam. nin sɔn jara toro même mais nin sɔn in bɔli la mɔgɔ de y'a fɔ k'i ka sɔn in bɔ wa ou bien hakilina de nana n'a ye ni kan ka nin sɔn in bɔ n karamɔgɔ la ka don studio la k'a da O ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ. Mɔgɔ man bila k'a kɛ voilà n yɛrɛ de ka inspiration ye voilà n ye min y'a la donc donna studio la k'a kɛ dɔnkili ye ka da diɲɛmaa ye. Ok o diyara n ye kojugu mais sɔn in bɔlen kɔfɛ n y'a dɔn ko caman kɛra dɛ. Sɔn in bɔlen kɔfɛ n bɛ Ala tanu parce que i b'a dɔn artiste ka rêve ye a bɛ dɔnkili min da a ka kɛ dɔnkili ye min bɛ diya mɔgɔw ye n'u b'a lamɛn voilà donc
bɛ ala tanu sɔn in bɔlen kɔfɛ a diyara mɔgɔw ye i m'a faamu bon n ye relation sɔrɔ a la o n'a ɲɔgɔn caman ala barika la. Ok, c'est bien. O ka ɲi. Aw ka to ka sɔn ɲumanw bɔ ka d'anw fana ye o. Yɔrɔ. Voilà. N'aw tora ka sɔn ɲumanw bɔ. Ko in bɛ ten. An tɛ dɔ wɛrɛ lamɛn o. O don. Dɔ wɛrɛ lamɛn ni kuma ma nɔgɔ. Kuma ma nɔgɔ. An ka waati bɛ ka tori dɔɔni dɔɔni. Mohamɛdi ni mɔgɔ min mago bɛ e la nɛgɛjuru siraw bɛ yen u b'i sɔrɔ min na. Awɔ nɛgɛjuru siraw bɛ yen ni mɔgɔ mago bɛ Mohamɛdi la. N ka numéro ye 78 89 12 75. O ye n ka numéro orange ye. 78 89 12 75. Ok. Voilà, n ka Malitel o ye 64 08 39 44. Ok. Voilà. Ni ni numéro fila fɛn fɛn welela Mohamɛdi bɛ sɔrɔ. Mohamɛdi bɛ sɔrɔ. I yɛrɛ. Yɛrɛ. Mɔgɔ wɛrɛ tɛ ka appel ta. Non, ne ka téléphone. Mais est-ce que i bɛ wele ka sɔrɔ Mohamɛdi? Awɔ ne bɛ wele ka sɔrɔ. Cɛ dɔw bɛ i bi n'olu wele la i bɛ ɲani sa. Ouais, mais san'u k'i ka appel ta. F'u yɛrɛ de b'a ye tiɲɛ na courage bɛ nin numéro tigi la i jɔ n ka nin ka appel ta wallahi. Dɔw tɛ wele ka sɔrɔ. Non, ne ye ne wele i bɛ n sɔrɔ. Ok. Awɔ. O fana o diyara an ye. Inchallah. Donc an b'a ɲini Masa Aramani fɛ Ala kana basi k'an n'aw si la. Amin. I nana an ka wele jaabi a diyara an ye kojugu kojugu. C'est normal. An bɛna émission kuncɛ mais n'an bɛ émission kuncɛ an b'a kuncɛ ni fɔli dɔ fana ye. Awɔ an b'o kɛ k'a kuncɛ. N'Ala sɔnna. An b'a fɔ kanubagaw ni lajɛlibagaw bɛɛ ye ko kuma ma nɔgɔn dɛ. O don. N'an yɛlɛla min sen kan denmisɛnninya don. Kosɛbɛ. Fili don. Kosɛbɛ. Dabɔngama tɛ. Kosɛbɛ. An b'a ɲini Ala fɛ Ala ka dɔgɔkun wɛrɛ jira an na. Amin. Yarabi Alaw. Ala k'o dugawu minɛ. Amina yarabi. Yan'an bɛ jɛmu kuncɛ ni dɔnkili ye. Ka aw fo précisément. A diyara n ye kojugu. I b'a dɔn nin de artiste ka laɲini ye nin de ye. Mɔgɔ minnu bɛ artiste labɔ o ye les médias, les télévisions, les radios. I m'a ye wa. Donc an b'aw fo kosɛbɛ kosɛbɛ. A diyara n ye. Balbibugu Media. An b'aw fo. A diyara n ye. Dan tɛ foli min na. Diyara n ye kojugu. Bɛɛ tɛ mɔgɔ wele quoi. Donc mɔgɔ min b'i wele karisa n'an ka plateau kan. A y'i kanu ni fɛn dɔ de ye surtout artiste. Artiste mɔgɔw de bɛ ka ye. Donc hali k'a dan mɔgɔ 10 ni mɔgɔ 10 de sɔrɔla ka ni émission in k'a suivre. Alhamdulillah. Donc ni artiste yɛrɛ ni compétence b'i la ou bien ni talent b'i la donc Dieu merci i bɛ se ka sababu ɲuman sɔrɔ. Voilà. Ko n'i jɔlen sababu la dɔrɔn a ɲumanama ko don. Sinon Ala ka bɛɛ kisi sababu juguman ma. K'aw fo dan tɛ foli min na. Foli diyara n ye kojugu. Ka lajɛba bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan. K'a hakɛto caman ɲini malidenw fɛ. Maliyɛnw il est temps. Maliyɛnw il est temps. Maliyɛnw il est temps. A sera Mali ka k'a yɛrɛ ye. A sera danbe ka segin so. A sera dungafa ka sabati. A sera kalanko ka sabati. A sera lakana ka sabati. N'i y'a mɛn jamana ni fɛn naani don. Ni lakana tɛ jamana kɔnɔ. A ma kɛ jamana ye fɔlɔ dɛ. Donc an b'an ka lakanabaaw fo. Ni kalan tɛ jamana kɔnɔ. Jamana ma taa ɲɛ fɔlɔ. An b'an karamɔgɔw fo. Karamɔgɔ nɔniya bɛɛ. Ni dun ka fa tɛ jamana min kɔnɔ. Jamana tɛ. An b'an ka sɛnɛkɛlaw fo. Dan tɛ foli min na. Donc mara kɛbagaw a y'aw janto jamana in na. Maliyɛn ka juru foyi tɛ Mali la. Wallahi jamana in de ka juru b'a den kelen kelen bɛɛ lajɛlen na. Kuma tɛ caya. An bɛ jɛmu cɛ ni Mali fasa ye. Ni Ala sɔnna ma ka Maliyɛn den bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan. Kɛrɛnkɛrɛnnen Ala an ka tunkarankew an b'aw fo dan tɛ foli min na. Ala ka tunga ɲɛ malo an n'aw ma. Ya Rabbi sɔli ala Muhammad wa ali.
Allah bi mali fe mali tetinya bada mali tetinya bada Allah bi mali fe mali tetinya bada Allah bi mali fe mali tetinya bada Allah bi mali fe ego waidu masabi mali fe mali tetinya bada Allah bi mali fe mali tetinya bada Allah bi mali fe de Chatigi atugue mali mali tetinya bada Allah bi mali fe mali tetinya bada Tabe tugue mali mali tetinya bada Allah bi mali fe mali tetinya bada Toni tugue mali tetinya bada Allah bi mali fe mali tetinya Wabariga tugue mali tetinya bada Allah bi mali fe mali tetinya bada Allah bi komina otitinya mali bilo mola made atitafiri Allah bi mali fe mali tetinya bada obi malila sinamu ya tolomi malila mali tetinya bada Allah bi mali fe mali tetinya bada obi malila otoloni Allah bi malila mali tetinya bada Allah bi mali fe mali tetinya bada obi malila chefari shubi malila mali tetinya bada Allah bi mali fe mali tetinya bada maliba alakana mali tajubolo malideu amatia ponyonye kodo tumasera yereta tumasera mali fama uyo yereta tumasera adina yama uyo yereta tumasera mali jeunesse yereta tumasera yereta tumasera lakana kasabati yereta tumasera kalango kasabati yereta tumasera dunga kasabati faso weta omolo nini malite ni mali jora ajora ambe wallahi ni mali bay nyagamina ambe kele mali ye jamana domambaye mali ye jamana korobaye kodon duguye mali ye kokorodon duguye mali ye tambe duguye mali ye doni duguye mali ye faso de jugu dajugu bi malina wallahi billahi abenda jugu bi ga tere alati malila billah abada duwa bi maliko barika bi maliko chefaru bi malila doni mo bi malila waliju bi malila jeunesse bi malila artiste bi malila malite ti abada Allah bi mali fe maliti ti abada Fatuma Zara Zara iga foli na ge Fatima Zara winiche mabinyina maya parala akano folode iga soroka ke ni akano wallahi iba minani sebe Fatuma ta ibi baramina amandonde abada Tumado artisi usroli timina njai Laidu chama mita chama tiseka time kuka cha Fatuma ta ni magobi nyeta laika para kono isabali ni magobi soro laika para kono isabali ni magobi wari la iga para kono isabali ni magobi bonya la iga para kono isabali ni magobi jama la iga para kono isabali ala farale sabali bauka abe laban sabali bauta de la Fatuma ta ala kiso sabali la amina aya to ne ga foli kala ufu les pianistes
Le Solis ani Basi mi foli lase technicien no ma Balbi Bugu Media technicien no aw ni timinandiya Balbi Bugu technique ma nogone atita akili sigiko Balbi Bugu technicien uyo ne ba ufo aw ni chi Allah ba ufe Balbi Masai ba ufe Balbi Allah ba ufe Balbi Aritisi uba ufe Awiyo Balbi Allah bi malife malite tiana Allah bi malife malite tiana abada Allah bi malife malite tiana abada Allah bi malife malite tiana abada Masai bi malife malite tiana Merci. Ninjara toro. Ayiwa ni mina dansigi kɛ an ka bi jamukana amanyini masara manife ala kan shijo ka semaine wɛrɛ kɔnɔ. Amin. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shukran lakum.